An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoni waati selen ye. Aw ka bi kunnafoni la kumabaw a bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun kelen don ka laɲini min kɛ ko ka yɛlɛma don sariya sunba la n'a baaraw tun kan ka kɛ marisi kalo tile 19 bataki dɔ bɔra bi juma k'a yira k'a fɔ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ. An bɛn'o tɛntɛn. Ejidu sigilen di sisan cɛ o tɛ kalo 6 bɔ o de y'a to bɛɛ kun b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Niger jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jalatigiba dɔ min bɛ wele ko chef d'état major bila ka taa Mali jamana kɔnɔ walasa kumaɲɔgɔnya ka taa don ani colonel Asimi Goita cɛ. An bɛn'o fana kunnafoniw tɛntɛn bi k'a lase aw ma. Coronavirus bana kun kan kunu bi juma n'o bɛnna marisi kalo tile 10 san 2023 ma. Kɛnɛya baarakɛlaw ka ministriso ye laseli kɛ k'a fɔ ko banabaatɔ hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ o ye mɔgɔ 33 ni mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 4 ninnu de bɛna fara kunnafoni caman wɛrɛw kan ni waati in na min bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye marisi kalo tile 10 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ ka tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Bataki dɔ bɔra bi juma sɔgɔmada in na Bamakɔ dugu kɔnɔna la min bilala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko wulikajɔ baara minnu tun bɛ senna walasa ka se ka Mali jamana sariya sunba yɛlɛma n'a baaraw tun kan ka kɛ marisi kalo tile 19 san 2023 k'o bɔra dɔgɔkɔrɔ. A sɔrɔla cogo di? Moribo Danbele VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o walawala. Mali jamana furancɛ fanga ko a b'a da faso jama ani duniya kulo kan ko u kun kelen ka wagati min fɔ kalata la ni ale tun bɛna boli jamana ka sariya sigi kan kura kan n'o tun ye marisi kalo tile 19 san 2023 ko yɛlɛma fitinin bɛna don a la. Ni laseli kɛra colonel Abdoulaye Mayiga fɛ ni o ye jamana ka kumalatɛmɛna ye. A ko jamana ka nin foroba kalata in ko nafaba de b'a la i n'a fɔ a layidu tara cogo min na février san 2024. Mali furancɛ fanga ko a bɛna bolofaraw sigi fɔlɔ. Jɛkulu mun kan ka kalata ɲɛnabɔ a bɛna olu bolofaraw sigi fɔlɔ Mali marayɔrɔ bɛɛ la. A y'a yira k'a fɔ tuguni k'a bɛ fɛ a ka jo fɔlɔ jamana ka sigikan kura ale sariya ladege la yanni kalata yɛrɛ ka kɛ. Ko wagati kura min na ni foroba kalata bɛna kɛ jamana ka sigikan kura kan ko ale bɛna da tulo kan ni falenfalenni kɛlen fɔlɔ u ka cakɛda mun sigilen don jamana ka kalata o labɛliko la n'u b'a fɔ ma ko EJ ani mɔgɔ fɛn fɛn da kan ka don kalata koɲa la. Monsieur Mayiga ale ka kuma la communiqué in kɔnɔna la. Jamana ka sigikan kura sariya ladege laban mun dira jamana ɲɛmɔgɔ ma février kalo tile 27 colonel Asimi Goita ko sariya in b'a fɔ k'u kɔni u dumɛnen don jamana ka jamanaya yɛrɛ kan ani bɛɛ ka se k'i sagola diinɛ kɛ jamana kɔnɔ. O kumakan in dɔgɔkun in na diinɛ kulu dɔ y'a yira k'a fɔ ko u t'olu fɛla ko ye. Ka kɛni ni bataki bɔli ye bi juma sɔgɔma min bɛ tali kɛ barosigi ni a tun kan ka kɛ marisi kalo tile 19 Mali jamana kɔnɔna la walasa ka se ka yɛlɛma dɔw don sariyasenw na o bɔli a dɔgɔkɔrɔ bi Moribo Mohamed Touré ye a ka kuma barani tɛnko Alexis Kalanberi la ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Bamakɔ ye hakili jagabɔ kɛ ni lajɛrɛ bɔli k'a dɔgɔkɔrɔ an k'o lamɛn. Kɔlɔsilikɛlaw bɛɛ kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko kalafili bi bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka da sababu dama dɔ la. A fɔlɔ ye ko sariya ko walasa kalafili ka kɛ sariya sunba falenni na ayiwa jɛkulu kan ka sigi min bi kɔlɔsili kɛ. Jɛkulu kura de sigira an fɛ min bilala seni ni délégation bɛɛ pilasi la ni fɛn fɛn kun ka bolo bi don kalafili la kɔrɔlen n'olu kun ye jɛkulu ye minnu kun b'u yɛrɛ ma. Commission kura bilalolu bɛɛ nɔ na min bi wele ko autorité indépendante de gestion des élections EJ. Sariya ko ni EJ sigira kalo 6 de b'a bolo ka a ka baaradaw bɛɛ sigi ani ka kalafili kɛ. EJ dun sigilen di sisan cɛ o tɛ kalo 6 bɔ o de y'a to bɛɛ kun b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ. A kun filanan o ye k'a fɔ ko kalafili kan ka kɛ min kan o ye sariya sun kura ye. Y'a dɔn o yɛrɛ ma tɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko a banna sɛbɛnna fɔlɔ ka tugu fɛn fɛn bɛ Mali kibaruya
yɛrɛ kalama bɛɛ y'a ye takasigi ani ɲɔgɔn sama-sama minnu kɛra a tɛ se k'a fɔ ko bɛn kɛra kelen kan a ko la. O bɛ se ka kɛ sababu ye wa ani musakako n'a y'o to ni furancɛ fanga in ni bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa? A kun sabanan o ye musakako ye ni waati in na a ma fɔ a ɲɛna komi yɛrɛ sigira sisan mɔgɔ si tɛ se k'a dɔn a musaka bɛ bɛn joli ma a musaka bɛ yen wa a tɛ wa a bɛ na ɲini o ye kun dɔ ye. Naaninan ye min bɛ se ka fɔ ka fara nin bɛɛ kan o ye k'a fɔ ko ani CEDEAO cɛ la an t'a dɔn ka sɔrɔnadonna bɔra yan kɔsa in na u bɛnna mun kan o bɛɛ de b'a to bɛɛ b'i sigi n'a ye k'a fɔ ko a kun kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Waati kɛra kabini sɛbɛn nin kuma bɔra n'a laɲini yɛrɛ fɛ sigida maaw ani tɔn dɔw bɔra k'a fɔ k'olu ma jɛ ni sɛbɛn kura nin ye a kɛra politiki sira fanfɛla la a kɛra diinɛ maaw fanfɛla la. O dɔrɔn tɛ se ka kɛ a sababu ye nka o ye kunba ye ka tugu n y'a fɔ cogoya min na jamana jɔsen kura don jamana jɔsen fɔlɔ don a ka kan ko a ka kɛ fɛn ye bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye min kɔnɔ ni kuma cayara o kɔrɔ ye ali bi ko bɛ min yɛrɛ y'a kɔnɔ n'o tɛ bɛɛ bɛn n'a kan wali jama fanba bɛn n'a kan k'a fɔ ko an kan ka an ka jamana jɔsenba yɛlɛma ka kɛ ni diɲɛ taabolo yɛrɛ ye ka kɛ ni an yɛrɛ bolo daɲɛ kuraw ye o kɔrɔ ye ko baara ma dagun ali bi o kɔrɔ ye ali bi ko ka yɔrɔ dɔw lajɛ a la. Nka dɔw ko nin kɛra gɛlɛyaba ye furancɛ fanga bolo nka aw yɛrɛ fɛ nin tɛna kɛ siratigɛ kura ye walasa jamanadenw kan ka se ka bɛn ko la. Jakuya ye bɛn ko la ye jakuya ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn lamɛn ayiwa ne fɛ an ka gɛlɛyaba in bɔra yen nɔ ka tugu kabini furancɛla fanga nana kuma kelen min bɛ politiki mɔgɔw y'a dɔn ta politiki mɔgɔw y'a bɔ tan misiri kɔnɔ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don ayiwa politiki mɔgɔw ma ɲi cogo o cogo fɛn dɔ tɛ se ka taa u kɔ. Ka da nin fɛnɛ kan a yirala kunnafoniw kɔnɔ bi k'a fɔ Mali jamanatigi dankankɔrɔ n'o ye Musa Mara ye bɛɛ taamala Azerbaïdjankaw fɛ yen n'o filɛ nin ye Rusila worodugu yan fanfɛla la a taalen don u ka lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan min bɛ wele ko Forum International de Bakou Moribo Danbele VOA Bambara tɔgɔ la sera k'a lasɔrɔ k'a ɲininka an k'o kunnafoniw lamɛn. Ku Global Forum diɲɛ ɲɛmaaw wele ani maa minnu ye ɲɛmaaya kɛ ani maa minnu bɛ kuma diɲɛ tagabolow kan k'u fara ɲɔgɔn kan u k'u hakilinata di gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u b'a kɛ san o san à peu près jamana 60 ɲɔgɔnna olu représentelen tun bɛ kɛnɛ kan. I ka laseli la i bɛ fɛ ka taa mun de da mɔgɔ minnu wele olu tulo kan ani duniya. Ne ka laseli ninnu a bɛ sira damadɔw kan Modibo maaw bɛ Sahel kunkan mɛn gɛlɛya minnu bɛ Sahel kɔnɔ Mali yɛrɛ kan maaw tɛ Mali yɛrɛ fɛnɛ dɔn kosɛbɛ. Senegal premier ministre kɔrɔ Aminata Touré ale ni ne fila dɔrɔn de tun bɛ Afrique de l'Ouest. Anw ka laseli ninnu bɛ taa o de kan fɔlɔ mɔgɔw k'a dɔn Sahel yɛrɛ ye mun ye gɛlɛya minnu bɛ Sahel kɔnɔna la gɛlɛya minnu fɛnɛ bɛ yen bi o gɛlɛya ninnu a bɛ taa yɔrɔ jan a ma kɛ dɔrɔn ka cun kana mara kɛcogo an ka marabaw ye baara minnu kɛ ni ɲuman ma ye caman na yurugu sabatilen ka jamana kɔnɔdenw ban jamana ɲɛmaaw la ni jamana yɛrɛ la an b'olu de ɲɛfɔ an ka kuma ninnu kɔnɔ k'a daminɛ Ukraine ni Russie kɛlɛ la fo o taara bɔ baloko gɛlɛya carburant sɔngɔw gɛlɛyali fantanya la yiriwa kosɛbɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ k'o fɛnɛ ɲɛfɔ an ye lamɛnliw fɛnɛ kɛ sira caman tɛ ani Afrique ni Asie ni ɲɔgɔn cɛ surtout Asie centrale bɛɛ bɛ fɛ k'u ɲɛsin u ni Afrique ka balimaya sama ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ kumaw bɛ tɛ ka se ka fɔ yɔrɔ minnu na a kɛra Nations Unies a kɛra yɔrɔ min na ani cadre bilatéral jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu bɛ se ka kɛ pour que k'o gɛlɛya ninnu nɔgɔya. E bɛ se ka welewelekan jumɛn lase Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ka baara kɛ ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan ne ni hakilina di sɔrɔsiw ma depuis transition daminɛ na u ma baara kɛ n'a ye kosɛbɛ n y'a fɔ sɔrɔsiw ye n ko transition man ka mara ni politiki hakilina ye n'a ye transition mara ni politiki hakilina ye dɔrɔn aw bɛ maaw fara bamanankan na siɲɛta de don i b'a fɔ politiki mɔgɔw ye an bɛ tuma min na bi nin tɛ politiki tuma ye an kana kɛ boliboli ye ka plasiw ɲini an ka joli ninnu furakɛ an bɛ joli ninnu furakɛ cogoya di an ka plasi di maa ma a kana base politiki sira kan an ka min ni min ka kan o ka don ma parti kana lajɛ a ka du kana lajɛ. Nasira wɛrɛw fɛ kabiri kunu alamisa Mali nɛgɛsira ni o ye train ye o ye u ka baara ɲɛbila baaraw daminɛ min bɛna bɔ Bamakɔ k'i kunda Kayi mara kan a yirala k'a fɔ a wulikajɔ kɔni kɛra nisɔndiya ye u tɛmɛna dugu o dugu fɛ dugudenw bɔra ka kunbɛli kɛ a kuɲɛ la Mohamed Danjogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoniw sɔrɔ a kan.
ni y'a san caman ye mun kɔni ye terrain ye ale kɔni jɔra a yirala k'a fɔ laban in na k'a baaraw ko olu tun daminɛna fo maa caman kɔni tun ye i ka dɔn k'a fɔ u ka nimisi wasa ani u ka ɲaɲa ka o yira nka o kɔfɛ terrain jɔra nka bi i ka dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 9 terrain ale wulila ka bɔ Bamako ka kunda Kayi kan mun kɔni ye kunnafoni ye u bɛ t'o di dugu ma terrain a bɛ tɛmɛ dugu minnu na Isa Jawara n'ale ye collectif Sauvons-les Rails o ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. An nisɔndiyalen kɔni bɛ ka taa Kayi nin ye terrain bɔlen ye parce que bi m'an bila an bɛ ni terrain de nɔfɛ anw ka dugu sigilen don rayida de fɛ ni terrain tɛ foyi man ɲi an degunna yɛrɛ de fo k'a fɔ k'an degunna nin bɛ ka fiɲɛ min bɔ an senkɔrɔ bi an sewalenba de don alhamdulilayi ala kɛnɛ de b'a dɔn. U bɔlen kɔ Bamako u y'u kunda dugu caman kan mun kɔni ye Jibril Toldo ye n'ale kɔni ye nin collectif in ale ka kumalasela ye ani Dudu Gaye n'ale ye halisa nin collectif in o maa dɔ ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u sera fan o fan fɛ maa caman de bɔra k'u kunbɛn k'u ka nisɔndiya ka u yira an ka u lamɛn. U yɛrɛ ka kuma ko ni ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga n'a nunji ma faga daji b'a faga vraiment an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka a ko la ɲɛtaga halisa minnu b'a baara la ala k'u bɔ n'u ka baara la vraiment merci bien. terrain kɔnɔ an bɛ ka taga Kayi donc an bɔra Bamako sɔgɔmada in na vers 8h45 maintenant vraiment délégation kɔni n y'a yɛrɛ la an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ population bɔra population riveraine bɛ ka bɔ vraiment parce que terrain ko in ka di u ye parce que an tɛ foyi dɔn an bɛ terrain de dɔn terrain de ka identité. Fanta Siabu Traoré n'ale fana ye nin collectif ma ye ale kɔni kankaramadakan o de bɛ ale bolo kɛrɛnkɛrɛnyala ka ɲɛsin Kayikaw ani dugu minnu ni terrain bɛ tɛmɛ o fɛ i ka dɔn k'a fɔ o ko kɛcogo ka o yɛlɛma yaasa terrain min wulilen filɛ nin ye halisa ale ka mɛn sira la Fanta Siabu Traoré an ka ale lamɛn. An bɛ terrain kɔnɔ an bɛ ka taa mission d'information et de sensibilisation na Kayi an bɛ ka taa an balima minnu bɛ terrain sira la an bɛ ka t'u kunnafoni ani ka hakilina di u ma cogo mun na ni terrain bɛ wuli nin kɔfɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka responsabilité assumer habitude kolon minnu tun b'an na segin ka na k'a kan bilen parce que an k'a dɔn k'a fɔ ko anw minnu bɛ arayida la anw dugu 31 mun ni terrain bɛ tɛmɛ an ka dugu la anw de sigikun ye terrain ka tɛmɛli ye voilà ni terrain ma tɛmɛ anw de tɛ balo anw de ka dabalo sigilen don terrain tɛmɛli la. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu ka fɔ la terrain wulili filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka taa kunnafoni di terrain bɛ tɛmɛ dugu minnu na ani fo ka taa se Kayi mara la ka yira k'a fɔ don n'a nataw la terrain ale bɛna ka baara daminɛ i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ cogo min na. Mohamed Daɲuko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Baba ye Baba oh Baba Sako Kone beni Baba ye Baba oh Baba Sako Kunyoro Baba Bamanyare Baba Karchemali Baba oh Baba Sako VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila ko kura an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Ɲorodi Sahelikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergence kan 99 ani tomi 6. Buguni o ye radio Kumase ye 92 fiɲɛ sira fɛ. Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangarala lamini aw b'an sɔrɔ radio Orona kan 93 ani tomi 2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 90 tomi 3. Abidjankaw aw b'an sɔrɔ nin waati in na fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na
VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amta Bamako kɛnɛya minisiriso u ka bulon kɔnɔ. Bi juma marsi kalo tile 10 san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 178 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ u la. Mɔgɔ 2 sɔrɔla o sababuya la ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ jamana kɔnɔna la hakɛ kɛ mɔgɔ 37 ani mɔgɔ 64. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ. O hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka bi juma marsi kalo tile 10 o kunnafoni di senfɛ. An bɛ ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an b'an kunda Congo RDC jamana kan bi juma sɔgɔma Nazarala n'o ye Europe ye olu ka pangulu teliman dɔ bɔra u ka jamana kɔnɔna la ka taa Goma u kɔrɔnfɛyan fanfɛla la. Pangulu min n'a taara ni dɛmɛ caman ye ka taa di o waati kelen n'a yirala ka fɔ ko nin kɛra kuma min na ka taa Kivu a woroduguyan fanfɛla n'a kɛka fɛ kilomɛtiri 30 ɲɔgɔn ka taa u ka jamana faba fanfɛyɔrɔ la ko wulikajɔ bɛ senna hali bi M23 jadijɛkulumaw fɛ minnu bɛ ka dankari dugumisɛnnin caman na min kunnafoniw lasera Congo RDC jamana kunnafoni dila Jean-Marc Chatigny ale fɛ. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye Rusilakaw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner a ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ bi juma sɔgɔma k'a fɔ ko u bɛna yɔrɔ 58 ɲɔgɔn dayɛlɛ Rusila jamana kan dugu 42 kɔnɔna la min bɛna kɛ sababu ye u ka maaw sugandi ka don u ka tɔn na n'o ye Wagner yɛrɛ ye. Hakililajigila a yirala k'a fɔ o waati kelen na wulikajɔ kɛlɛba o bɛ Ukraine jamana kan min fanba bɛ ka kɛ Wagner kɛlɛkɛcɛw fɛ ka taa u ka dugu ma min bɛ wele ko Bakhmut. Fɛn min ye u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye Evgeny Prigozhin ye ale ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ni kɛlɛ belebele min ni o bɛ senna ni waati laban ninnu na Ukraine jamana kan kɛra sababu ye ka kɛlɛkɛcɛ caman ni bɔnɛ. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan. Jamanatigi Joe Biden kan ka bɔ k'a ka san lada nafolo kasabi hakɛ di min bɛ wele ko budget. Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw di. Ni ye fanga ka tagabolo ye mun bɛ fɛ ka nafolobatigiw ani kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ belebelebaw olu kan ka salen caman sara yaasa ka se ka jamana dɛmɛ wo mun bɛ yen o datugu ani ka se ka Ameriki jamana ka seba tɛ minnu ye olu ka se ka basigi sɔrɔ fanfɛla la. A fademaw ni a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o ye Chambre des représentants ɲɛmɔgɔ ye Kevin McCarthy ale ko waganden ko o ye yɔrɔ ye u bɛ fɛ ka Biden ka nin hakilila ye k'a kɔn ani k'a cari ni u yɛrɛ ka danbew ye. Républicain ko u bɛ fɛ dɔw ka bɔ u ka sécurité sociale o musakaw la o nafolo la ani dɛmɛ bɛ don la Ukraine ma ani fɛnɛ ko ka dansigi politiki taabolo la u yɛrɛ bɛ mun wele anglokan na ko wo ko nin ye tagasira ye tagasira mun ni ka ni tilema nata in na u bɛ sɔn ka na ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan ani a bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka dɔ fara Ameriki jamana ka juru kan. Maison Blanche a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka dɔ bɔ gɛlɛya la ni ka miliyari 2,900 la san 10 nata kɔnɔna la. N'o kɛra jaabi ye ka ɲɛsin a kɔrɔmatigɛlibagaw ma n'ale talen don ka ɲɛsin bɛrɛbɛrɛtɔn démocratew ma ko Biden a ye wulikajɔ kɛ yaasa bana min tun ye jamana sɔrɔ ni o covid ye ko a ye dansigi jamana ka sɔrɔ la. Kɛlɛ min bɛna daminɛ Biden ani bɛrɛbɛrɛtɔn ni ɲɔgɔn cɛ san 2024 na. Président y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko a bɛ fɛ ka miliyari $2,500 ko o don salen na denmisɛnninw fanfɛla la yaasa denbaya minnu bɛ yen ni se t'olu ye u ka sɔrɔ ko a ka se ka basigi. Nin tun ye Moribo Dambele ale ka laseliw ye. An bɛ taa Ukraine jamana kan ka da ka Rusila jamana ka kɛlɛ gwannen don ni waati in na u ka marabolo kɔnɔ min bɛ wele ko Bakhmut. Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Alamisa don sanfɛmugu ci ye mɔgɔ 6 faga ka mɔgɔ 100,000 caman bɔ funteni ni kuran na. O bingani ni n'o nafa ka bon kosɛbɛ dɔgɔkun 3 kɔnɔ o fana ye farajɛ jamanaw ka nucléaire sɛnɛyɔrɔba fana bila farati la n'a y'a tigɛ ka bɔ kuran na l'ère caman kɔnɔ san'a ka don ɲɔgɔn na ko kura. Irisi jamana lakanani minisiriso y'a jira ko nin tajuru sara ye walew ye ka sababu kɛ kɔsan na Moscou ye min wele ko Ukraine jamana ka kɛwale
wale jugu Kiev jamana famaw ka fɔ la Ukraine jamana faba y'a ka kura sɔrɔ cogo fanba lasegi a cogo kɔrɔ la ka sababu kɛ jamana nin ye teliya ni sɔsɔli kɛ siɲɛ kelen ko kura Irisi jamana ka dankarili labanw na min ɲɛsilen bɛ fɛn sɔrɔ ko gɛlɛnw ma Kremlin kɛlɛcɛw ye muguci gɛlɛn da Ukraine jamana kan ka bɔ yɔrɔ janna Irisi jamana ka fɛrɛ dɔ la min kɛra dɔnniya ye kabini san tɛmɛnenw kɔnɔ o fɛrɛw nin bɛ na waati min na kɛlɛbolo nin bɛ sen na kabini kalo caman ɲɛfɛla la kɔrɔnfɛla maraw la a bɛ ko laɲini ye ka Ukraine cɛsiri fanga dɔgɔya ani ka Kiev wajibiya ka hɛrɛ ko kumaɲɔgɔn kɛ Moscou ka sariya kan Kiev sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw y'a jira ko kuran ni ji seginna a cogo kɔrɔ la jumadon nka hali bi kuran ni ji seginna 130 ɲɔgɔnna na aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ka kɛ ni diɲɛ seleke naani musow ka don ɲɛnamayali ye min ye marisi kalo tile 8 ye ni marisi kalo bɛɛ bɛ k'a la bi juma ye musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen VOA banbara ka malikura kunnafoniw kɔnɔ o de kama bi Mariam Kuyate wulila ka se muso lujuratɔw ma Mali jamana kɔnɔna la gɛlɛya min b'u kan u ka ɲɛnamaya sigi yɛrɛ kɔnɔ a dɔw da sera o seereyaw ma an k'o lamɛn Mali kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira kabini san 2019 waati ko maa 100 sarada la 15 bɔɲɔgɔnkɔ ye maa lujuratɔw ye nga an ka barosigi bɛna tali kɛ muso lujuratɔw de kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali n'a sɔrɔ jamana marabaw ye baara caman kɛ o kɔrɔdɔli la muso caman kɔni y'a yira kalisa dankari bɛ ka kɛ u ka hakɛw la sigidaw kɔnɔ fo ka taa se u ka furusow ma o mu diyara lujuratɔw ka kulo min bɛ Bamako o ɲɛmaa dɔ don lejuratɔ muso yɛrɛ ka degun yɛrɛ fanba ye furu yɔrɔ ye cɛ dɔ b'i ye sa b'a fɔ k'a b'i fɛ a parents b'a fɔ k'u ka n'i furu ko parce que ko lejura b'i la n bɛ exemple ta an ka muso dɔ kan a jiginna kɔnɔya fura kɛra 2 ye musoman 2 a jigintɔla paralysera cɛ ba ye denw minɛ a la a denw 2 bɛ furu la bi ɲinan de a ye 1 ye halisa a ɲɛ ma da 1 kan bon n'a ɲɔgɔnna caman lejura kun t'a la dɛ lejura y'a sɔrɔ o kɔnɔna na ni lejuratɔw bɛ sigi dɔw bɛ den sɔrɔ dɔrɔn u bɛ kɛ lejuratɔ ye cɛ b'u bila donc n'an kan bɛ kuma lejura kan an tɛ se ka kuma ka se a dan na lejuratɔw tɔɔrɔlen don degun min yɛrɛ ala yɛrɛ ma degun min dan kan dɛ an adamaden ɲɔgɔn de y'o dan kan parce que niw banna ɲɔgɔn na dusukun fɛgɛyara sinon ni bangena lejuratɔ la i kan ka kusa ni den bɛɛ parce que ala y'a jɛ fɛn dɔ la mais ni masa kɛr'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛma mɔgɔ dɔ t'i fɛ ou bien sigida la dɔ t'i fɛ hali ni y'i pari dɔ b'a fɔ nin ye mun ye nabara e b'i pari mun na o tuma i ɲɛ t'i yɛrɛ la o tuma nabara tɛ adamadenya fiyentɔ tɛ adamadenya bana in tɛ o lejura in tɛ dusukun de don ni dusukun kɛnɛyara ka ban baara bɛɛ ka ɲi o de y'a kɛ hali minnu bɛ sigi kare kɔnɔ delili ni maɲumantɔ kow la a man di anw lejuratɔw ye mais u y'a ta k'u b'a faga u binna ka fɛn bɛɛ k'a la ala y'a échappé tile 1 u bɔra k'u bɛ taa sugu la nansan ja da ma sɔgɔ a dayɛlɛ a y'i ŋunuma ka bɔ da fɛ dɔ de ɲana ma k'a ta ka bila kari kɔnɔ a nana Bamakɔ a ye min kɛ a bɛ tora ma bɔ aide la an bolo yen nɔ ne tɔgɔ madame Rokiatou Jakite ne ye association ARCAF présidente ye bi bɛɛ b'a fɔ ko violence mais mɔgɔw caman ɲinɛnen don anw lujuratɔ musow ka violence kɔ violence min bɛ k'anw na anw ta ma daminɛ bi dɛ anw ta daminɛna depuis an fitini depuis bila i la u b'i lagosi donc anw kɔni violence y'anw talan de donc bi bi na bɛɛ ka jɛ ka fɔ ko ka kɛlɛ kɛ violence ko la a diyara anw ye kosɛbɛ parce que anw lujuratɔw an b'a kɔnɔ depuis an bɔra an yɛrɛ kalama ni lujura ye an ka di ne dɛ comme milliard ka di ne mais mɔgɔw bɛ ne bolo a ka di ne ye ka di olu ma ka tɛmɛ ne kan lejuratɔ den tɛ kalan sɔrɔ an tɛ furakɛli sɔrɔ ni lejuratɔ yɛrɛ taara n'a den dɔgɔtɔrɔso la bi fo ni ala dɔnbaga ɲana i ma ka aran di ma sinon i tɛ aran sɔrɔ yɛrɛ n'i bɛ ŋunuma u bɛ yɛlɛ yɛlɛ i kan ka tɛmɛ anw minnu bɛ se ka dɔ kɛ anw ka dɔ kɛ minnu tɛ se ka dɔ kɛ u ka dɔ kɛ o de kosɔn n bɛ ka n sinsin o kan n ko faamaw k'a lajɛ u ka lujuratɔw dɛmɛ hali bi ta ye sen t'i kɔrɔ ɲɛ t'i kɔrɔ i ye kunnatɔ i bɛ boli cogo di faamaw k'a essayer k'u ta en charge den kɛrɛfɛ ye k'o kɛlɛ et puis u ka essayer fana k'a lajɛ
NKP ka projet bɛmɛla biro kɔnɔ bagala ye u kan ka projet u financer ka d'a ma an ka baara kɛ. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Seko ani dɔnko nasira fɛ Bugunikaw ka fɛrɛkɛnɛba o daminɛna min bɛ wele ko Festival Didadi Buguni dugu kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ u ka yɔrɔ minnu ni olu bɛ yira ladalako la ni a bɛ wele nanzarakan na ko lieu touristique o camanba de bɛ i n'a fɔ u ka banbaw bɛ bɔ yɔrɔ min na Disan. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ale wulila ka se a kɛnɛ kan. A y'an sama min na o de filɛ nin ye. Festival Didadi o hukumu o kɔnɔna la maa caman de nalen don yaasa ni baaraw olu kolonbokarili cɛ n'o bɛ kɛ bi marisi kalo tile 9 an nalen don Disan min nalen ni Buguni o cɛ man jan kosɛbɛ. Disan mun de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ kɔ de bɛ yen banbaw bɛ kɔ min kɔnɔna la hali ni san tɔw la ni ji jara ji tɛ ja ka sabu kɛ banba min b'a kɔnɔna la ladalafɛn don maa minnu nana ka na o fɛn ye an ka u lamɛn u nimisi wasali. Ɲɛna ma fɔlɔ sabula a bɛ permettez-moi bɔ an ka culture fɛn bɔ kalama surtout plus précisément Buguni culture parce que nin siɲɛ fɔlɔ ye ka na Buguni bon kuma caman b'a ye télé ni fɛngɛw na bama ni fɛngɛw bɛ yen mais k'a ye ba bɛɛ jara fo ka na to nin ba fankelen ye surtout bamaw bɛ yɔrɔ min vraiment kabako ko don bon n ye a yɔrɔ fɛnɛ visiter kɛ a diyara n ye kosɛbɛ. K'u ka na u ka to ka na yɔrɔ visiter o la u b'a dɔn dɔwɛrɛ dugu kɔfɛ yɔrɔw la fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ i n'a fɔ an yɛrɛ ka ladalako caman bɛ an tɛ minnu kalama donc n'i bɔra ça te permet de savoir tout cela i bɛ bɔ ko caman kalama. Yala banba ninnu yɛrɛ kun jumɛn na u bi yan Disan kɔ yɛrɛ ale kisa ye jumɛn ye an ka o lamɛn Disan ladalatigiw bolo. Ntɛnɛn sɔgɔma kɔ in bɛ sɔn n'i ma ntɛnɛn alamisa kɔ nin sɔn don kɔni o mɔgɔ o 2 ye. Ni yɔrɔ ka jan n'i tɛ yan sɔrɔ don kelen i bɛ na ka na si mais n'i bɛ na kɔ kɔni sɔn don ntɛnɛn alamisa kɔ nin tana o ye numu ye numu tɛ don kɔ nin jira numu tɛ kɔ nin mɔ cɔkelen bɛ yen jeli wa jeli tɛ don kɔ nin jira an ka kɔ nin tana ye numu jeli. Marisi kalo tile 9 n'o ye bi ye ale baaraw bɛ taa kuncɛ marisi kalo o tile 12 o na kɛ sababu ye mun ye Buguni mara kɔnɔna ye a ladalakow maaw u ka se k'o dɔn diɲɛmaaw ka se k'o lakodɔn yaasa Buguni ale bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye maaw b'u senfa ka na se yɔrɔ min na ka yɔrɔ min k'ale kisa dɔn. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Disan n'o bɛ Buguni mara la. diɲɛ ye musow ka tɔgɔla don seli ɲɛnamaya marisi kalo o tile 8 na o don ye ka musow ni bogotigininw ka sigida sɔrɔko ladalakow ani politiki ɲɛta dɔn ani k'u seli diɲɛ kɔnɔ musow ka ko bɛ cogo di Mali kɔnɔ sisan ɲɛta jumɛn de kɛra cɛ ni musow ka bɛn sabatili la Mali kɔnɔ aw ko di aw fɛla ye jumɛn o kama ni aw b'a fɛ k'aw da don nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan nin sibiridon marisi kalo o tile 11 na ayiwa nin baro duman nin a kana fɔ kɔ dɛ. Ka da nin kan sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Conférence du Sahara Dakar Sénégali jamana kan basketi sanfɛcɛliw ɲɔgɔndanba don min bɛ daminɛ sini sibiri marisi kalo in tile 11 k'a kuncɛ marisi kalo in tile 22 san 2023 in na Stade Malien de Bamako cɛlakaw Mali cɛbɔ don a kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako ka laɲini ye de ka se sɔrɔ Dakar walasa ka ye mɛ kalo nata la Rwanda Basketball Africa League n'a bɛ wele BAL o phase finale la. Stade Malien de Bamako secrétaire général Basket Kunda Lasina Jara de ka laseli don a ye min lase Abidjan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a kɛra février kalo tɛmɛnen tile 28 ka taa bila marisi kalo in tile 3 la badenya ɲɔgɔndan do senfɛ min tun bɛ don Dakar conférence du Sahara labɛnni hukumu kɔnɔ. Kaba Kante Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ ye farankan kɛ ka ɲɛsin Stade Malien de Bamako secrétaire général ka kumakanw ma. Kaba Kante ka fɔ la Abidjan ɲɔgɔndan y'a to ni ale ka club sera k'a suma ni farafinagun clubba dɔw ye basket kunda i n'a fɔ an ko jalatigi Magan Keita ka kumakanw na k'ale ka tɔn basket tanaw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ ka d'a kan u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bɛ waati jan bɔ sisan o de bɛna kɛ olu ka fanga ye Dakar kɛnɛ kan. Stade Malien de Bamako ka boko fɔlɔ Dakar conférence du Sahara in na
sinigɛnɛ kari don marisi kalo tile 12 san 2013 Tunisie US an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ